Fala k'i fo k'i waleɲuman dɔn k'an lamɛnbaga cɛ n'a muso denmisɛn ni maabakɔrɔ k'a bɛɛ lajɛlen fo. Wulada in na dakuruɲɛ damadɔ min b'an bolo AES Faransi taalen kɔfɛ ka se ka wulikajɔ kɛ ka basigi lafiya ni maaninfinw n'u bolominɛw k'olu lakana, o ko de bɛ ka ye bi Fala ye. Waati laban in na Burkina furancɛla fanga ɲɛma k'a fɔ Burkina jamanakuntigi Fala ye, ale ka fangata san 3 hukumu kɔnɔna na a ye kunnafonidilaw fara ɲɔgɔn kan. A ko min ye bamanci wale kɛbaa ye, kɔkɔrɔdonba wɛrɛ fosi t'u la ni kɔkamaw tɛ. Min ye Ibrahim Traoré a ka laseli n'o ye kapitɛni ye, ko ale na waati a nana sɔrɔ Burkina Faso wolomasiri tabaw Fala ye, cɛ kelen marifa kelen cɛ 20, ko waati dɔ yɛrɛ la o yɛrɛ tun tɛ sɔrɔ ka d'u ma, sɔrɔsiw kun labɛnlen tɛ. Kɔkamaw u n'u ka wulikajɔ n'u ka jajugu ka ɲɛsin bamanci wale kɔkɔrɔma olu kɔkɔrɔma donni ma an ka jamanaw kɔnɔ, k'o de kɔni ye san sɔrɔ kosɛbɛ. An ka wolomasiri tabaw kun tɛ se ka ŋunanfan yɛrɛ sɔrɔ u bolo, sabula u sago n'u dugaw kun t'u yɛrɛ la. Bamanci wale kɛbaw bi tile in fana na Fala ye, minɛnw b'u bolo, maa kan ka i yɛrɛ ɲininka koyi. Min ye droniw ye u y'olu sɔrɔ, subahana mansi minɛnw bɛ u bolo, wulikajɔw ni baara mun bɛ ka kɛ u fɛ, jateminɛ kan ka kɛ a ko la koyi. N'o y'a sɔrɔ farajɛla jamanaw n'o ye Europukaw ye, olu y'a yira sa k'u bɛ Ukraine dɛmɛ Fala ye. E ko Ukraine ka minɛnw tɛ ka n'u yɛrɛ sɔrɔ bamanci jɛkulu bolo anw ka jamana kɔnɔ yan wa? Min ye sigana tɛ min na ye, cɛncɛnfuga jamanaw kɔni caman y'a ye k'a fɔ nin waati laban in na, nansaralakaw bɛ maramafɛn minnu fɔ ko ka taa n'o ye Ukraine, a caman nalen no di bamanci wale ɲuka wale kɛbaw ma bi, wa min ye kalansenw yɛrɛ sigilen no u fɛ an dafɛ jamanaw la, n'o ye Ukrainekaw fɛ ani Faransikaw fɛ. San 10 kɔnɔna na min ye Faransi ye, a ma da don kelen ka miiri k'a fɔ ko min ye a ka sew ye, a bɔlɔ bɛna bɔ ka bɔ cɛncɛnfuga jamanaw kɔnɔna na, ka kɛɲɛ kan minnu bɛ yen n'olu bɛ Faransikan fɔ Fala ye, ka bɔ olu ka ko k'olu bɛɛ lajɛlen jɔ. Min ye Faransi ye, a bɛ fɛn bɛɛ lajɛlen kan a ye maa minnu mara fo ka minɛnw d'u ma Fala ye, u ka se k'u ka baara kɛ. Faransi yɛrɛ bɛ kɛlɛkɛminɛn minnu dilan n'o ye Rafale ye, Mirage, Gazelle Fala ye, i tɛ nin ye Faransi ka jamana si bolo a ye jamana min mara, nka kabi AES maaw y'u kɔ don Faransila Fala ye, dɔn yɛlɛmana ɲɛma kɔrɔ koyi. A jaabi kɛra mun ye? Droniw, blendew, hélicoptères, maramafɛn minnu bɛ yen bi n'olu ɲɔgɔnna ka dɔgɔ diɲɛ maa bolo. AES jamana 3, Mali a wolomasiri tabaw, Burkina taw ni Niger taw, u yɛrɛ y'u kamaru ɲɔgɔn kan ka se ka jɛkulu fana sigi sen kan min ye force conjointe ye Fala ye, u b'a fɔ ma ko armée unifiée. Faransi sigi, Faransi nɔfɛ taama, kɔlɔlɔ min yera o la o faamuna. Bibi na n'i ye AES jamanaw ta k'a lajɛ Fala ye, suko ni dugusajɛ cɛ, hali n'o y'a sɔrɔ ko bɛɛ lajɛlen ma ɲɛ, a yera k'a fɔ yɔrɔ bɛ yɔrɔ la bi, o kun t'u bolo u ka dugu kɔnɔna na, u y'olu sɔrɔ. Min ye bamanci wale ni ɲuka wale kɛbaw ye dugubaw ka t'u dagaw kɔnɔ, o seko n'u dɔngɔ k'o yira waati bɛɛ, ka kan belebelebaw ci k'a kɔnɔminɛnw cɛ ka taa n'a ye Fala ye, o dɔgɔyara kosɛbɛ. O fana kɛrɛfɛ tuguni bi, ni wolomasiri taba ninnu de kɛlen no sababu ye, bamanci wale ɲuka wale kɛba belebeleba minnu bɛ an ka jamanaw kɔnɔ, n'o ye État islamique Grand Sahara ye, kɛrɛnkɛrɛnnenya Menakakaw fɛ k'a caman bɔnɛ a nin na k'olu kɔni bila ka taa repos éternel la, i n'a fɔ général de corps d'armée Sadio Kamara y'a fɔ cogo min. Nin bɛɛ kɔfɛ bi, AES yɛrɛ ye faamuya kɛ, a ye jateminɛ kɛ, tiɲɛ don an kelen kelenna bɛɛ lajɛlen sera ka wuli ka jɔ kɛ an yɛrɛ ye Fala ye, an sera ka dɔ bɔ maa ninnu ka sew sɔrɔli la, an sera ka dɔ bɔ u ka maabaw la k'olu caman fa. A ka kan nin waati laban in na an ka jɛ dɛ, an ka fara ɲɔgɔn kan, min y'an ka wolomasiri tabaw ye ka wuli ka jɔ kɛ ɲɔgɔn fɛ sanfɛ ani duguma. Fala ye ko min kɛra bi, nansara jamana caman tun b'a fɛ k'i kɔ don AES la, u ko ko jɔn ko Ala ani ninnu ka kuma. U ta a ka fisa, sabula anw yɛrɛ tun bɛ yan waati min, an ma se ka se minnu sɔrɔ, fɛn minnu ma se ka kɛ, olu bɛ ka sɔrɔ bi. Nansara jamana caman bɛ Fala ye, u ka musaka n'u ka dɛmɛ bɛ don maa minnu bɛ n'olu bɛ degun kɔnɔna na olu de fan fɛ. O la sa u yɛrɛ y'a ye k'a fɔ, tiɲɛ na fɛnw bɛ fɛn na bi, min ye sɔrɔdasi minnu bɛ fanga la an fanfɛ bolo ninnu fɛ Fala ye, k'u ye yɛlɛma don o la koyi. Fɛn min bɛ yen n'o ka di nansara ye, a ka wari bɛ don da min fɛ a n'a bɛ bɔ da min fɛ k'o yira a la, k'a yira k'a fɔ ko jamana ta o ti dun k'i sigi ten tuguni. Waleya minnu kɛra yan'u kana fanga la u y'olu jɛya cogo min, ani ka mara taabolo sigili min kɛ, maaninfinw yɛrɛ k'u ni lakunna min kɛ bi,
ko nansara jamana caman bɛ yen olu ka maaw ko k'u kana taa han Ablaye Diop laban in na ale ka laseli senfɛ a ko min ye IS jamanaw ye u ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri a kɛkunba ye min ye fala ye o ye ka banbanciwale juguwale kɛbaaw k'olu kɛlɛli kɛ fo ka se a dan na min ye an fanfɛ jamanaw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min diɲɛ ka bɔ an nu ma o de ye IS ka laɲini ye Faransi ka sigi a ma min d'u ma a ye degun min s'u ma a ye kɔlɔlɔ min s'u ma o kɔlɔlɔw bɛɛ lajɛlen jateminɛlen bi ani se min bɛ u ye ani bɛ ka wulikajɔ min kɛ k'u ma nimisa fiyewu Faransi ka tagali la wa o tɛna na nimisa la fana